Balima Alnyakuma, très urgent. Balima bié jeudi 16 juillet 2026. En boraka information télémando soro. Ko camarade Ben les cerveaux ani Arasbat ani commandant Daouda Koluka jugement communautaire. A semaine fleur là. Amena message télémando nyasi anga président Assimi Goïta. A semaine fleur là. Ko le jugement de Ben les cerveaux est fixé le 27 juillet. Nin kalon tle moura ane wolofla ko Ben les cerveaux ka jugement menake. Voilà. Du commandant Daouda Konaté et Arasbat les 3 et 10 août. Donc, Arasbat ni commandant Daouda Koluka jugement menake du 3 au 10 août. Donc, camarade Ben les cerveaux, malendé beladjeli nyabala. Tiens, follow mi Assimi Goïta soutenu ou ka coup d'état là, ou Ben les cerveaux dit. Malion, ne bena kuma kelen dron ne fo Assimi Goïta nyana. Malien ni kuma socialité ni kuma inade. Ou ye Ben mine n'est-ce pas? Ou ye Shogel mine, ou ye Arasbati mine. Yani Assimi Goïta ka fanga kumba tan fala wakati mina. Yana ka do mogo mine la. Popularité kumba la. Yani Assimi Goïta ka do mogo mine la. Malien be kumba fe. Yani Assimi Goïta ka do mogo mine la. Mali commencera ka togo soro diabé kumbe ka kuluni Assimi togo yi. Mais depuis Assimi Goïta donna mogoni fi minel la ku don kaso la. A barka bana. Aka fanga jasira. Amanya soro aka fanga tabulu la bli. Yoro be firikera ka yoro be nyagami. A Assimi Goïta be yoro mina bi. Assimi na négocier ni terreau de ou des décisions talendu. Négociation mena kedi. Ou des bara ou be sena. Avec un malien kungolo salo en train de tezawaten frapper, à amenata kidal libéré, à donta bota, négociation de l'ingui. Donc, comme Ben les cerveaux ani Arasbat, ou bien minena. Il y a un fangala siki kofedi. Tu sais, il y a un nomina mounya ika na fangayi. Fanga bara mo mina avec fanga barka bandi. Ame kuma kelendro le faux président Assimi Goïta ngana. Ben les cerveaux ni vous jugez. Allah kama ke publiquement. Aya bon Mali télévision sola. Ako d'abord ko Ben les cerveaux. Ko kuye terreau de Abdou Nyang Blaka boka vidéo ke. Ko Ben les cerveaux ni terreau de ye nyonye na ba fuma ko Hezbollah. Ko le terreau groupe di. Abdou Nyang bora vidéo bi. Oh ye commandant Daouda fana mineka galon nora oula a photo fleni. Ye galon nora ko commandant Daouda vocal bora. Ama prévu soro la. Bon, o hake o farale nyogon ka o main fanga yere ma folo. Ima depuis idora mogo mina na toreka malien beka koloshidi ke depuis Assimi ke mogo mina ka aga fanga commencera ka baraka commencera ka ban. Wakati mina ikunte ka mogo mina malien be kumbi fe. Hali soso kunti ki. Ndi ke Assimi hali cheto ibe jarabela. Ma Assimi Goïta jelema ka goyko wulmusoni bobi. Ibina Arasbat kono. Ibina Ben les cerveaux kono. Ibina Moussa Mara kono. Tuiti dron ko mine. Kanyina kata rebelu kele nor la. Kata nyina kata terrorisme kele. Ki si mogo ma ala kuma do fo mu mada kula obo tigi belen. Seruba belen ni min dawo tigi ga utala da iya da kalini Amadou Koufaka. Iye ni mina na fa jumenye ama na fa fo yin. Ibi mogo munu ye togo dima. E ba woro mina bi ni Ben les cerveaux ni Shogel te ikunte kay. Ni a bi Assimi Goïta c'est grâce à Dr Shogel et Ben les cerveaux. Au Befle kaso labi. Au perebu folo jumenye. Malen be beladjeli kan name. Iyolu mine kubu muso koro, kubu de koro ka tout don kaso la kamogo bla ku neni. Ni ko adama de ka sukte ko ala ti fana ka dugu jede. Iye munke wallahi billahi ala ta toida. Fona ka soro mumbe folo ti tiendi. Wallahi billahi. Mena fendo ira malion anga janga na janyo fe. L'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Abela jele kuma mesa. Domina seda ou la kabe o ga sura sula bo ani faransi ko kana Assimi Goïta nunu faka. Ni do ni cheba fly. Ayu fly de.
nous de mobilisation que docteur Choguel Kokala Maïga. Mais folie que Alaï Bokoum, c'est Alaï Bokoum qui était vraiment, alors que coordinateur général Bayer, mais Alaï Bokoum faux. C'est un rassembleur. Ça, je tire mes chapeaux à docteur Alaï Bokoum. Olu Tchaman de Farala Nyokan. Ka Djamala Bo. Ka Sedeo Barabaga. Ka Farasi Barabaga. Ka Irako Maleon Baga Fangako. Mouka Mounio Baraka Olu de Flek Kasolabi. Okma Simi Kota Alaï et Mogedia. Koumne ka Ngalo Nora ou la Katla ou Don Kasola. Ou tisse ka Jiji. Ka Sharia Soso. Aere Sharia Musigide. Ko Sharia Fana Soso ka Bi. Asimi Kota ma Sharia Soso Kata Tero Mine Kolu Fakade. Aere Deme Bagao. Aere Kanu Bagao. Mounou yere ya Deme. Ka troke abe Asimi niveau Minabi. Mounou ya bla au niveau la fleur Kolu de Leboubi. Ol de fleur Kasola Bi. Ol de Bora ou Mousso Koro. Ka ba ou Deon Koro. Ebe ki Djaïka Sunguru Bao Kerefe. Olu dalembe Dibila. Olu dalembe Manimakola. Ou Mousso be Kashila. Ou Deon be Kashila. Ko ala ka here ke okuma la boloko ala ye Mogedia. Ni ala here ke fanga kono malionga foni sigutungora ko nyamugo den tato fle kare kuna. Ne nunu ka tanke nunu be ka kashi kaso kono bulu. Ne ka fanga itanya soro. Malion na sigutungora ka fonga ko tu nyamugo di. Nunu ne halala deundi yen nemine ku don kaso la. Wallahi billahi. Ne na rasbat ka kinata te kele ibagara rasbatima. Ibagara Musa Marama. Ibagara Oros Pavro Muso ka kuma ama marfata e contrôle la tro ko jaba daga gele ikunga orozu po an kume orozu po avron jabiu ikunga to orozu na video manuma aw ko de foi kana fo awma awa nu bi bla fana ba kasoro o ba fo de ki kana fen fo oluma sale ke e ga engagement ke awa nu ko kuma mo bla ba fo ko de bikele bla to fle i kana fen fo amma awe jamana jumen kono sale ke kana fangata ka fanga sharia ka justice ke eretai ka fembe ke ta ay fanga juma yake ka fanga afanga sira ka jamana glan afanga te jien du kuluinga kana ka kurita ka kisigi fanga kuna ka fanga beke dictature ye moko shite e soso e kera fatoke tunduru de ma shite e soso e bara do bedala ni moko mi kuma na odabe fara ayo jamana jume kono ka jamana avancer do aya kala ka maka jamana kilin to ko fena ala te barka do jamana la ye waldeon tonye maintenant solution kelen bi bulu bi Assimi Goïta solution kelen dron bi bulu ibe fe mogo be kasola ba bela jele bla ne be ka kuma conclusion de fo ne te ke video jam jamba yo ako kabu juger ne ba don ne mu me ku peut-être abe fe ku bla bo je ne sais pas na ou bla kan ni be bla like mogo prisonnier politique abe bla Moussa Mara bla Arasbati bla Orozu Poivron bla, Clément Dambélé bla, Docteur Choguel Kokala Maïga bla, Ben le cerveau bla. A fait ben nda sera muntokoma nda masi muntokoma muntaka tal ni fa bebla. Ni ou bla kumamina. Ibe soroka bot malite la ka yafa dili malien bela jeli fait. Ni yafa dili malien fait. Ibiga démission président Assimi Goïta ibiga démission rendi qui desera. Ola hal ni ma boli bito mali kono on te sima ni ma démissionné ni mi kolosi mu yo Kadhafi soro abi soro mali kono ni kureta ko kabe ke ela etemene fona échouera de etemene tegela Assimi Goïta ne ma fongo kureta ti soro abi soro kini soro mais ni kureta ko kabe ke ela etemene ebe quelle leçon de ka DJ président Mali président si tena isigi ki wora an kuna kana sunguru baw entretien kan an kuna président fe ya ka ala bemalo ministre fe ka ala bemalo Mali e barka jamana ni ye munke fo ki sa fanga intinya ibulu a benin coronache ni fanga ni e solution soro fanga na Mali on ka foni sugutu ngora mako tout couler tato fle kare kuna ite solution soro fanga ina ne dafu ye munke Malien beka jabila wala ite solution soro mogo bi negen ko tana ye abeta ino européenne mais jamana ka ke sharia ta kono e de sharia ye extrasia kasa do benuna ne ben le cerveau photo chaque fois ne nyaji de bebo anya biga mogondo la ame do ke ala ka ben bla toujours dans la division ye fanga ta domina malien betuguri ko mogo kume alisran ki critiquer
i to la e danga denya ka jugu koyi a y'a to la dɔrɔn a yɛrɛ taara kɛlɛ fu créer a yɛrɛ ka kan kɔnɔ ka CNT mɔgɔ bɛ bɔ u bɛ Choguel nɛni mana ko jugu bɛ ka yɛlɛ na n'o nin ye danga den fanga de quoi bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ nin duwawu tɛ ninnu kɔ c'est à dire diɲɛ bɛɛ b'an fɛ wagati min na k'u taara kɛlɛ kirikara danga denya kɛlɛ créer an da la ne bɛ sigi don dɔ la n bɛ kasi bilahi a bɛna dimi ne ka vidéo la a kɛlɛ ko mun don c'est à dire avancé an kun taara ka ban déjà quoi c'est à dire ala ye opportunité min di Asimi Mamadi Sunjata Keita ma mais ni ye danga den bila hali arjana kɔnɔ a bɛ bɔ ka bin jahanama tasuma la hakɛ ma ɲi dɛ diɲɛ bɛ ka kolona wagati min na cɛ bɛ place ko kɛlɛ la c'est à dire i b'a fɔ ko mɔgɔ min dangalen don quoi c'est à dire que a tɛ ala yɛrɛ hali mun ka ɲi a ma a t'o dɔn hali mun ka ɲi a yɛrɛ ma a t'o dɔn awa mɔgɔ an ka nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ janfa bɛ adamaden barika banni a b'i barika ban k'i kɛ ma foyi i mana yɛlɛ sanfɛ cogo cogo n'i dɔnna ni janfa ye ka ban banna barika t'i ka foyi hali i ka wari ala bɛ barika bɔ a la ça c'est clair a ye janfa ye ka to yen a bɛ kuma dɔ fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔnka ye fili b'i ka kuma la dɛ hɔrɔn ti janfa kɛ fiyewu hɔrɔn ti janfa kɛ hali n'o kɛra ka hɔrɔnkan ye o ye hɔrɔnkolonkan ye hɔrɔn ɲuman si tɛ kɛ janfa ti se k'i kunsigi maaw kunna cogo di i bɛ kuma min fɔ i t'a sabati i ye layiru caman ta i y'a layiru bɛɛ lajɛlen tiɲɛ halisa i bɛ tila k'a fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔn kan an ka duw bɛ marsiyɛni kan cogo di an ka dugu bɛ taga ni nin ye cogo di jugu minnu bɛ yen ni ala y'a cɛjuguya yira an na kabini kun ala ka ciden dan nɔ b'a la an ko an ka ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ala ko min man ɲi an b'o ko baara kɛ an bɛ taa min o de kama an b'an ka bana ninnu ɲini yɔrɔ dɔ la a b'an naga kɔrɔ de quoi voilà kuma dɔ la an kun bɛ sanfɛ an jiginna mɔgɔw kun dalen b'an na mɔgɔw bɛ ka commencer ka tigɛ an na barika kun b'an ka kow la an ka kow barika bɛ ka jigin e bɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɛɲini ni dabali ye komi o ye Afiriki taabolo ye n'o tɛ n'a kɛra ɲɛɲini min ye e de y'i yɛrɛ ɲɛɲini n'a kɛra dabali min ye e yɛrɛ de ye dabali dɔ i yɛrɛ la parce que i ye mun kɛ a ma diya ala ye ala bɛ k'o de kɔlɔlɔ bere pɛnpɛrɛ i kunna n'o ye janfa ye o man d'ala ye kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ yen ko se t'u ye ni e de y'u ka maraba ye ka janfa kana s'u ma a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sisan a banna c'est tout démission arandi i ka fanga in to i tɛ se solution t'i bolo c'est à dire que Asimi Goïta e mobili kolon de garalen koyi mécanicien foyi tɛ mun bɛ se k'i ka moteur sɔrɔ ye i moteur de filɛ i moteur ye docteur Choguel de o filɛ kaso la transition clé ni ala a bɛ Choguel de bolo ni kɔrɔnɛ cɛ ni Choguel tɛ i tɛ se ka solution sɔrɔ a la o filɛ kaso la i bolo bi bɛɛ le cerveau ni Choguel o dɔrɔn de bɛ se ka hali bi ni bɛɛ le cerveau ni Choguel y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka Mali bɔ bolo la aw tɛ foyi dɔn a y'olu kɛlɛ aw y'olu kɛ don o don ne kasira de ne ko mais c'est fini ka taa tugu Abdou Niang ninnu ni Boubou ninnu kɔ k'u yɛrɛ dégrader quoi ala k'u yɛrɛ dégrader masa a to n ka dɔɔni kasi masa dangaden de bilayi cɛ diminen don sa walayi a bɛ na fɔ sa nɔ Asimi ka fanga kɛra cogo min i b'a dɔn a bɛ na fɔ sa nɔ Mbappé k'a fɔ k'ale tɛ jouer Real la bilen k'ale bɛna jouer Mali équipe c'est à dire que Mali club ni mun na quoi n t'a dɔn Joliba ou bien Stade wa n t'a dɔn mun de a k'a fɔ c'est à dire que k'i yɛrɛ la bin c'est à dire k'i yɛrɛ dégrader quoi e kun bɛ niveau min na bɛɛ le cerveau ani docteur Choguel k'i bila garanw ka classe de fɛ a y'a yɛrɛ sama ka bɔ sanfɛ lege la ka na yɛrɛ kɛ duguma paraw k'a kɔ kari ne ma vidéo bila n bɛ kasi walayi ninnu tɛ foyi dɔn walayi bilayi u tɛ fosi de dɔn cɛ a kan bɛn